Tunga Lafiya ka san 2024 programme, e maa min bɛ yen nɔ ko terrain t'i bolo, terrain bɛ Tunga Lafiya bolo Banankɔrɔninkaw fɛ yen nɔ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye, 15 sur 20. I bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo o kalo euro wari 573, awɔ, euro wari 573 fo san kelen o kɔnɔna la, walima euro wari 380 kalo 18 kɔnɔna la. Terrain yɛrɛ musaka ye sefa wari 4,1 miliyɔn ye. N'i tilala terrain sarali la, terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye. E maa min fana bɛ yen nɔ ko terrain b'i bolo, i bɛ fɛ k'a jɔ, a musaka bɛɛ t'i bolo yɔrɔnin kelen, i bɛ se k'i sen don Tunga Lafiya ka tɔn na, ni o ye pari ye, n'o ye sojɔ tɔn ye. O tuma la, san 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna. Villa simple, ale ye 26 miliyɔn ye, a tɔn wari ye euro wari 580 ye. Étage duplex, ale ye 42 miliyɔn ye, a tɔn wari ye euro wari 780 ye. N'i bɛ fɛ ka i tɔgɔ sɛbɛn, aw wele an ka nɛgɛjuru sira la. E maa min fana bɛ yen nɔ ko appartement ka di ye, Tunga Lafiya bɛna appartement kɛ Banankɔrɔninkaw fɛ yen nɔ. Appartement sɔngɔ ye 24 miliyɔn ye. I bɛ se k'ale fana dɔgɔdɔgɔnin sara euro wari 720 fo san 4 o kɔnɔna la, awɔ, san 4. Tunga Lafiya nana tungarankew olu lafiyali kama. O tuma la, an ka nɛgɛjuru sira, a y'o banba: 00 223 72 18 42 47, walima 00 336 41 94 03 80. Tunga Lafiya ka laɲini ye fɛn min ye, maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan, u bɛɛ ka se ka so kelen kelen sɔrɔ ba Maliba ale kɔnɔna la. Bi ye alamisa ye, desanburu kalo tile 21, san 2023. Aw bisimila Mali kunnafoni jabaranin sanfɛ, bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna, an b'a ladɔnniya k'a fɔ fɛn min yɛrɛ ye kurantigɛ ye, ni o yɛrɛ kɔni kun cayalen don kosɛbɛ, a bɛ wagati damadɔ bɔ. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye kɛnɛya tigilamɔgɔ ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninw, olu yɛrɛ kɔni bɛ furakɛli kɛ yɔrɔ min na, olu yɛrɛ kɔni ye welewele ko o yɛrɛ kɔni bila fanga tigilamɔgɔ ma. U y'a yira k'a fɔ ko denmisɛnnin fitininw, denmisɛnnin minnu ni olu bɛ wele ko prématuré, ko olu yɛrɛ kɔni ka furakɛli kɛ yɔrɔ la, ko o yɛrɛ kɔni baaraw, ko o yɛrɛ kɔni bɛɛ bɛ kɛ ni kuranmafɛnw olu de ye. O hukumu kɔnɔna na, u ye welewele ko o bila fanga tigilamɔgɔ ma, ko n'a sɔrɔ ni olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka yen nɔ o yɛrɛ kɔni kurantigɛ o yɛrɛ kɔni jɔ. Fɛn min yɛrɛ u ka pédiatrie olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye, ani den fitinin ninnu, olu yɛrɛ kɔni bɛ mara vitiriso minnu kɔnɔ, ni olu yɛrɛ kɔni kurantigɛ, ni u yɛrɛ kɔni bɛ se ka dɔ bɔ o la kosɛbɛ, ka sabu kɛ ko o yɔrɔ in kɔni, ko o fɛnw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ bɛ labaara ni kuranmafɛnw de. U yɛrɛ kɔni damakasi kɛ ka ɲɛsin fanga tigilamɔgɔw ma nin ko in na. Halisa an bɛ to kɛnɛya ko o yɛrɛ kɔni kun kan. Dɔkitɛriw, fɛn min yɛrɛ kɔni ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ye, olu yɛrɛ kɔni b'a la ka kuma halisa k'u yɛrɛ kɔni kunsin maakɔrɔbaw olu yɛrɛ kɔni ma. U y'a yira k'a fɔ nin wagati damadɔ in na, ko fiɲɛci ale ni sumaya, ko o yɛrɛ kɔni barika bɛna bonya kosɛbɛ. Ni u yɛrɛ kɔni ye laɲini kɛ denmansaw olu yɛrɛ kɔni fɛ, ani maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don maakɔrɔbaw olu ladonni ma, u y'a yira k'a fɔ ko ka janto kɛ nin maa kofɔta ninnu na, ka sabu kɛ fiɲɛ ale ni sumaya, o yɛrɛ kɔni barika bɛ bonya kosɛbɛ, min yɛrɛ kɔni bɛ se ka na ni bana o yɛrɛ kɔni ye ka ɲɛsin maa kofɔta ninnu ma. Sɛnɛkɛlaw olu yɛrɛ kɔni ye a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni u yɛrɛ kɔni ye sɛnɛ min yɛrɛ ni o yɛrɛ kɔni daminɛna san 2022 kɔnɔna ka don san 2023 la, u y'a yira k'a fɔ ko o yɛrɛ kɔni ɲɔ olu yɛrɛ kɔni ɲɛna kosɛbɛ, ni u yɛrɛ kɔni jaabili kɛ ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔdenw ma. O hukumu kɔnɔna na, olu yɛrɛ kɔni u y'u ka nisɔndiya ni bonya yira, k'a sabu kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye nin san kofɔta ye ka don ɲinɛ yɛrɛ kɔni san na, ko o yɛrɛ kɔni sɛnɛ, ko olu yɛrɛ kɔni jaabi la. An bɛ taa Segu Sikɔrɔ Balanzan to, kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka marabolo min bɛ yen nɔ, n'ale bɛ wele ko Farabugu ale ni Masina. Kunnafoniyaw u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni o yɛrɛ kɔni lakana ye, ko halisa ko o yɛrɛ kɔni ma sigi sen kan. U y'a yira k'a fɔ ko o yɛrɛ de bɛ ka kɛ sababu ye k'a to olu yɛrɛ kɔni tɛ ka se ka wuli k'u yɛrɛ kɔni tɛgɛ don baara caman o yɛrɛ kɔni na. An bɛ taa Kitakaw olu fɛ yen nɔ. Tɛnɛn tɛmɛnen, desanburu kalo tile 18, san 2023 kɔnɔna na, kunnafoniyaw u y'a yira k'a fɔ ko siraba kasɔrɔ dɔ olu yɛrɛ kɔni kɛla olu ka marabolo kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kati Faraba la. A yirala k'a fɔ cɛkɔrɔba dɔ, ni ale yɛrɛ kɔni tun bɛ moto la, ni ale yɛrɛ tun bɛ fɛ k'i dɛn ka tɛmɛ kamiyɔnba o yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ, ko o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to ale yɛrɛ kɔni bɔnɛna a ni na o yɔrɔnin bɛɛ la. Wele o yɛrɛ kɔni bilalen kɛnɛya tigilamɔgɔ ma, ni olu yɛrɛ kɔni cɛkɔrɔba in ko ka a yɛrɛ kɔni ta ka a yɛrɛ kɔni lase Kita ale yɛrɛ kɔni CSRéf la. An bɛ Ala deli bada ne ma, Ala k'o di ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma. An taa an ka jamana kɔrɔnya fanfɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burɛmukaw olu fɛ yen nɔ. Ni wagati damadɔ in na, fɛn min yɛrɛ tɔgɔ ye ko jikankuru, olu yɛrɛ kɔni binni ni o fɛn min o yɛrɛ yɛlɛmani ko o yɛrɛ kɔni cayalen don kosɛbɛ. A yirala k'a fɔ dɔw yɛrɛ kɔni tɛmɛna sisan nɔ, min yɛrɛ ni o yɛrɛ kɔni kɛra kari tɛmɛlen. U tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko jikankuru o yɛrɛ kɔni yɛlɛmana ni maaw ye Burɛmukaw olu fɛ yen nɔ, ko maa si o yɛrɛ kɔni ma bɔnɛ a ni na. Kunnafoniyaw dilen o yɛrɛ kɔni kɔfɛ, maaw y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni y'a jateminɛ ko nin kurun yɛlɛma in, ko olu yɛrɛ kɔni ma bɔ foyi la bato o yɛrɛ kɔni fali kɔ. Bamakɔ ale yɛrɛ kɔni marabolo kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigida min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Mayanbugu, Mayanbugukaw olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko da o yɛrɛ kɔni bɛ olu ɲɛ, ko nka ko sunɔgɔ tɛ olu ɲɛ, k'a sabu kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye ko bandiw, ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka tiɲɛni ko o yɛrɛ kɔni don u ka sigida mɔgɔw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kun, ko k'a sabu kɛ ni san yɛlɛma ye o yɛrɛ kɔni na, ko denmisɛnninw ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka don binkanni walew la, ko k'a sabu kɛ olu yɛrɛ kɔni bɛ fɛ cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na ko ka u ka san yɛlɛmafɛnw ko olu ɲini, ko u yɛrɛ kɔni bɛ wele ko o bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa lakana o bɛ se ka sabati olu ka sigida kɔnɔna na cogoya min na. Ibrahim Bari ni ale yɛrɛ kɔni ye an ka ba Maliba ale yɛrɛ kɔni karamɔgɔba ye, ni ale yɛrɛ kɔni tun bɛ maaw olu yɛrɛ kɔni kalan fɛn min yɛrɛ ye an ka seconde cycle ye fo ka taa se lycée olu yɛrɛ kɔni ma. A yirala k'a fɔ daba masa ale yɛrɛ kɔni ka wele sela ale ma novembre kalo tile 10 tɛmɛnen san 2023 kɔnɔna na. A yɛrɛ y'a k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni bana ka a si sanga k'o to san 72 ɲɔgɔn kɔ la, ni muso 2 o yɛrɛ kɔni tun b'a bolo ani den 6. An bɛ Ala deli bada ne ma Ala k'o di ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ taa kɔkan kibaru la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la République démocratique du Congo. A yirala k'a fɔ bi araba don décembre kalo tile 20 san 2023 kɔnɔna na, ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka u ka jamana ɲɛmɔgɔ kalata ko o yɛrɛ kɔni dayɛlɛ bi sɔgɔmada in na, min yɛrɛ ni ale yɛrɛ kɔni dayɛlɛla retard la dɔɔni. A yirala k'a fɔ Congo ale n'a marabolo ma, olu yɛrɛ kɔni makɔnɔnen don kosɛbɛ walasa u bɛ se ka na u ka kalataw kɛ cogoya min na. Kunnafoni kuncɛla, an bɛ taa Burkina Faso. Fɛn min yɛrɛ ye DGSE o maaw ye, maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɔla Faransi, ni olu yɛrɛ kɔni ka baara o yɛrɛ kɔni bɛnnen don lakana o yɛrɛ kɔni ma, ni u yɛrɛ kɔni fanga tigilamɔgɔba ye. Kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko Burkina ale yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmɔgɔ o yɛrɛ kɔni bɔla ka tɛgɛ da o yɛrɛ kɔni kɛ o maa 4 ɲɔgɔn kan, min yɛrɛ ni kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni bɔla o yɛrɛ kɔni kalama kunu tarata don décembre kalo tile 19 san 2023 kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ ni maa kofɔta ninnu, ko siga o yɛrɛ kɔni kɛlen don olu la kosɛbɛ, ko u yɛrɛ kɔni bɛ ka jateminɛ ko nin maa 4 ninnu, ko olu yɛrɛ kɔni kun nalen don ko ɲɛɲini o yɛrɛ kɔni na Burkina marabolo kɔnɔna na. Ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na. Maa min ale yɛrɛ ka foli b'an bolo, o de ye Amidi Guindo ye. An bɛ foli belebeleba k'o kɛ Amidu Guindo yɔrɔ ka bɔ yan nɔ fɔ Côte d'Ivoire sugu belebeleba in kɔnɔna na. Amidu Guindo ale yɛrɛ kɔni ka baara o bɛnnen don min ma, o de ye tigɛdɛgɛ cɛɲumanninw feerelen Côte d'Ivoire sugu belebeleba in o kɔnɔna na yen nɔ. A y'a yira k'a fɔ ni e maa o maa ni i mago bɛ ale ka tigɛdɛgɛ la, o yɛrɛ kɔni bɛ sɔrɔ Côte d'Ivoire kɔnɔna na fo ka taa se Côte d'Ivoire kɔkanna ma, diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na, ale ka tigɛdɛgɛ bɛ se ka lase yen nɔ. An bɛ foli belebeleba k'o kɛ Amidu Guindo yɔrɔ ka Côte d'Ivoire bɛɛ lajɛlen ko o fo Amidu Guindo tɔgɔ la, ko halisa Ala ka sugu ja ka a tɛgɛ mɛn a ka baara la. O tɛmɛnen kɔfɛ, an bɛna foli belebeleba kɛ maa min ye, o de ye Musa Jara ye. An bɛ foli belebeleba di Musa Jara ma ka bɔ yan nɔ fɔ Sɛnɛgali. Musa Jara k'a ni a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo, ka maliyɛn fɛn fɛn ni olu yɛrɛ kɔni sigilen don Sɛnɛgali marabolo kɔnɔna na, an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen, ka Sɛnɛgali bɛɛ ko o fo Musa Jara tɔgɔ la. Nin de tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na. Ni e maa o maa i bɛ fɛ i ka yɔrɔ o ka lakodɔn, n'i bɛ fɛ i ka baarakɛtaw olu ka lakodɔn, i b'an wele nin nimero damadɔ in na: 75 71 50 31. Nin de tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na. Aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.